galon di se ga tieme tenya wele la fala ka chinde me tenya wele la galon di se ga tieme tenya wele la fala ka chinde me tenya wele la galon di se ga tieme tenya wele la fala ka chinde me tenya wele la na mara shikolo bawo tenya wele la fala ka chinde me tenya wele la sara ga jubu bomori tenya wele la ambe ala tanu ala min ko aka qur'ana ba kono ko muhammadu afu yete sarafo nyini ka kira ya la sela fona kara kanu gelentali ka se so mo sanu mawma akishini ne manyini ko yini allah fe akoke danfa la so herama ka muhammadu ko do ani aso mo sanu maw bi wajuli ken kono amawla don ya ka fo ambe ko di far jamana ka abija ka sangani ala kira badde muso sanu ma fatimata alayha salam ale bangili ni sonjali ralila la dado madame sangare seda rukiatu fofana kafara afuruche sanuma ani jamiatu ansar dini bela jilinka abijan kono be kene sigi ninko ke ni muso bayin kanu irali nyanta ila dati mera février kalo samba fla ani mugani saba mi kene denfaya tumbi ni chebayin bolo ni oye sakuyi alislam jama ye kene sharia bara inu dona ni maba woleleun uluka folikan ani bunyama kuma foli ni kene kono ni kene sanuma in kono bunyama jonjon no ye alquranul karimi otara kadi ma chesirloma kulu bunyani oye ni kene kono angaje ankulu sharia nyoko fe ame foli di en banso slama bema ame foli di en fache ou mo fanani ame foli di présidente nationalement Kafo Kwani Bara jaman laje man noro asela ka jaman ni bel laje kenenika ambe nanarela ala ambe sigirela ama juruya invitation c'est là mon kuna sini kafoko ambamso Fatmata Zahra anniversaire Béa bi William Civil Terrain. Donc il fallait que anya bambrato beye pour que ne mambe na se cassé en bamsoma à travers elle anya ça fait libérer d'autres fanani. Et puis quand Mousso il faut, c'est vrai que je suis secrétaire nationale en charge des mouvements et associations, coordonnatrice nationale surtout. Donc aujourd'hui, en ma qualité de vice-présidente de la jeunesse du RHDP et de coordonnatrice nationale chargée des mouvements et associations RHDP, je tenais ici à saluer tout le monde, mais surtout à parler d'union, à parler de paix et à parler de vivre ensemble. C'est vrai que ces derniers mois, on a eu des petits mouvements entre nos deux peuples, mais par la grâce de Dieu, chacun a su à un certain moment raison garder tout en sachant les liens historiques qui nous lient. Donc je voulais vraiment remercier tout le peuple malien pour cette bonne compréhension avec le peuple ivoirien. Je voudrais aussi, à travers ce message, dire merci, grand merci à ma présidente qui est à côté de moi, parce que depuis que nous nous sommes rencontrés, ça fait 1 an et demi. À chaque fois qu'il y a vos activités, elle nous associe. Ce n'est pas évident. Il y a beaucoup de personnes, il y a beaucoup de femmes dans le parti, il y a beaucoup de femmes sur le territoire national. Mais vous nous associez à vos activités. Donc on voulait vraiment vous dire merci. Merci beaucoup. Et puis demander aussi, à travers les bénédictions qui seront faites cette année, nous sommes en année électorale en Côte d'Ivoire. Il y a les élections municipales, il y a les élections régionales. Demandez que ces bénédictions qui seront faites là, vous puissiez prier pour que ces élections soient une élection apaisée. Une élection qui va se passer dans la tranquillité. Parce que quand on arrive à se retrouver ici, venant de partout, c'est parce qu'on est en paix. C'est parce qu'on peut quitter tranquillement chez soi et venir nous retrouver ici. Donc nous allons prôner la paix et le vivre ensemble. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ali Muhammad wa salim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ani sodane bene kenen ka bino sama togola. Anga bureau international fana kena ka no de directeur exécutif de la fédération en sardine internationale. C'est le Diarra. Voilà. Il a fait le déplacement de Bamako jusqu'à Abidjan. Aba Ancelaya. Voilà.
an b'a fo ka barikada ka an ka mɔgɔ mɔgɔ y'an ka wele jaabi nin kɛnɛ ka su in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka barikada an balimamuso n'o de ye Rukiyatu Fɔnna ye ale min ye kɛnɛ sigibaga ye a kɛra laada y'a bolo n'o de ye Serufu ba ka kɛnɛ sigili ye san o san dɔ bɛ fara barika kan a y'a kanu ni an karamɔgɔ nana nin toni na ɲina a k'a ka kɛnɛ ɲɛnamaya ala sɔnna o kɛra an karamɔgɔ b'an bolo n'o de ye Seydi Sherif Ahmed Tijani Hayidara ye a n'a ka délégation bɛ Bamako yarabi u nana hɛrɛ la ala k'u sigi hɛrɛ la ni ye an karamɔgɔ tile 24 de an ka jamana kɔnɔ yan n'o ye Seydi Sherif Ahmed Tijani Hayidara ye o tile 24 kɔnɔna na a ye wajuli kɛnɛ 18 de sigi bi y'a 18 n'a ye a wajuli kɛnɛ kelen o kelen a y'a bɛɛ janya ka tɛmɛ kelen kan kabako don i ka lɔn min ne kabako y'a fa la an n'a faamu ɲɔgɔn fɛ bi tɛ bi ko ye mais dɔgɔtɔrɔ b'a fɔ karamɔgɔ ma ko kuma dabila n'o tɛ a bɛ kisata ye o fɔlɔ ka ca san 20 ye bi o ma kɛ mais hali sini n'a ye micro minɛ a bɛ k'i n'a fɔ kana ala k'i da a kumadɔn fɔlɔ o ye o ye ne kabako y'a ka ko la nanga ma don mais min fana b'an bolo n'o ye de a ka wolo kan sigi ye o fana nanga ma ye parce que kuma ka gɛlɛn dɛ mɔgɔ mɔgɔ ne bi saba kɛ kuma na kuma o kuma i b'a ye a ma nɔgɔ mais Serifu ye tile 28 min kɛ nin su o su lɛri kelen n'a kɔ a b'o de kɛ wajuli la o nin tɛ an ye escalier kɛ dugu o dugu la a bɛ miniti 10 ka taa miniti 15 la a bɛ kuma mɔgɔ bɛ baya kɛ par centaine donc tiɲɛ yɛrɛ la n ɲagala a ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la parce que ala y'olu bila ka na k'a ka diinɛ ɲɛnamaya an mago bɛ kɛnɛya min na sini kɛnɛya min na ala k'o d'an n'u ma an fana b'u nɔfɛ an b'u dɛmɛ an seko damayira la ala k'an sabati bɛɛ ni kelen ala ka sabati an ka tɔn kɔnɔ an ka tournée min kɛra sisan tournée min don a walanda tun ye silamɛya ani bɛɛ ni kelenya o de tun y'an ka walanda ye l'islam, paix et cohésion. C'est le thème que notre prêcheur a développé tout au long de la tournée qui a duré 24 jours. Et pendant les 24 jours, c'est la 18e séance de prêche qui doit animer ce soir. Et à chaque séance de prêche, il n'a pas fait moins d'1 heure. Mais dans le nord où nous avons tourné, la région de la Bagoué, du Folon, du Worodougou, le thème a été développé. Vraiment, il a prôné la laïcité. La laïcité est le socle sur lequel peut reposer le vivre ensemble dont on a tant besoin, qui est très cher à notre président de la République, Alassane Ouattara, et à sa famille politique. Donc, en quelque sorte, Ansardina a contribué au retour de la paix, à la recherche de la cohésion. Donc, notre sœur vient de parler tout à l'heure, qu'elle se rassure. Nous sommes là, nous aidons pour que la Côte d'Ivoire puisse retrouver la paix et la cohésion dont on a besoin. Je ne vais pas être long. Au nom du bureau national Côte d'Ivoire, Ansardine Côte d'Ivoire, je dis merci à tout le monde, que Dieu, le Tout-Puissant, puisse raccompagner chacun à sa résidence qu'on appelle respective. Je n'oublie pas de remercier nos présidents d'honneur, car l'autre président, Idriss Koulibaly, est là. C'est un vétéran. Il est accompagné de Mohamed Sibi, Ousmane Traoré et beaucoup d'autres, Ousmane Konaté. J'oublie pas la présence ici des dirigeants de Boundiali. Je vois Eladji Mathieu Touré ici. Et je vois certains qui l'ont accompagné. Ils ont tenu à venir accompagner le cheikh jusqu'à son départ. Vraiment, ça nous va droit au cœur. Que Allah les bénisse. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ami jama befo kanaba befo. Ni kenenga ami haketo nyine ke jama fe kosebe. Anya kanu ka foli damne an karamo Cheikh Sirusman Madan Hayidara. Ka foli damne alera anaso du sanmo. Ufo kerengrema minu be amburu kora yambi. Ufo ko wali mando. Ni ya ye kenen ama bonye fo ambi bonye fɛn o fɛn sɔrɔ ni kenenga anami kɔrɔta fɛn o fɛn sɔrɔ ni kenenga a bɛɛ sababura bɔra
an karamɔgɔ Seri Usman Madani Hayidara a bɛɛ sababuya bɔra ale la nin waati na an ɲɔgɔn caman bɛ dugu kɔnɔ o b'a kanu ka jɔ nin yɔrɔ in na Ala ma nɔgɔya o ye ka sababuya kɛ o ma tugu karamɔgɔcɛ in nɔfɛ nka anw tugulen a nɔfɛ o kɛra sababu ye anw bɛ se ka jɔ ka kuma nin yɔrɔ ninnu na yan o la ni fili min na yan ka kuma na k'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ fɛ ka foli kɔsegin ka di an ka jamana autorités ma k'u fo k'o waleɲuman dɔn n'an bɔra yen an bɛ foli di Abijankaw ma an bɛ Abijankaw fo k'u fo kosɛbɛ k'o waleɲuman dɔn bonya min n'o y'a ta k'a di Fédération du Poro ma bonya in a bonyana Fédération du Poro bolo an ma se ka dan yɛrɛ sɔrɔ a la fiyewu an ma dan yara an Abijankaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min na o ye Ala ka diinɛ de ye Ala ye an jɛ o de la nka nin bonya in tali k'a di Korogokaw ma kɛrɛnkɛrɛnma Kɔrɔ Sakɔ ma an y'a dɔn ka ni Abijankaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Ala ka diinɛ min kama an darara ko siga foyi si t'a la an bɛ o sira kan k'a taama ka sababuya kɛ mun ye n'i ye paraya di nin ye Sakɔ ma paraya bɛ deli ka di mɔgɔ minnu ma n'an delila olu ra ni kuma diyara n da an b'a fɔ ko Sakɔ tɛ olu ra mais n'i y'a ye olu jɛnna u ka bonya kɔ ka bonya ta ka taa di Sakɔ ma ko bɛ fɛ Sakɔ de ka kɛ an ka parrain ye o parrain ye o dabɔra Ala kama a dira Ala kama wa o de Ala kelen kama Korogokaw fana y'a minɛ Ala yɛrɛ fana kama an ka Fédération du Poro n'o ye Basirima Fofana n'a ka bureau ye président yɛrɛ a bɛ degun dɔ kɔnɔ bi kosɛbɛ sabu a taara tagama dɔ la Buwake o kosɔn a ma se ka nin kɛnɛ in sɔrɔ wa a y'a laɲini fana k'a yira k'a fɔ n'an sera an ka dugawu ɲini a mako bɛ dugawu ra wa ka tila ka jɛ k'a bolo fa an na fédération bɛɛ tɔgɔ ra ka fara an délégué ka fara Mamutu kan ani Zikiri Jara k'a ɲini an fɛ ko an ka jija ka se kɛnɛ kan yan bonya min dira nin ye bonya in a dira Korogo bɛɛ de ma wa siga t'a la a bonya in a y'an fa a y'an nisɔndiya walahi foyi m'an fa f'an ye Ala kama ko min ye bonya in kɔnɔ o de y'an fa kojugu siga foyi t'a la ni kuma jɛnna a filiw bi cɛya o la karamɔgɔ ɲɛfɛ an b'a kanu ka kuma jɛɲɛ ka don fili dɔw kɔnɔ mais tiɲɛ yɛrɛ la bonya in a bonyana an bolo a diyara an ye ka a ɲini Ala fɛ bonya a dabɔra min kama Ala k'a kɛ o ye baara in ye Ala kama baara ye an bɛ musoba min ka kɛnɛ kan n'o ye Fatumatu Zahara ye an b'o min ka kɛnɛ kan nin ye Fatumatu yɛrɛ bonya kosɔn Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka hamiw dilan Ala k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati an ye Ala k'an ka ɲinifɛnw bɛɛ lajɛlen sabati an ye k'an ba fo n'o ye Wurikiya Fofana ye Ansaru folen kɔfɛ an bɛ foli di ale ma tiɲɛ na ko a ni ce ani Ala kama baara k'a fo k'an fa fo n'o ye Jara ye k'o fana fo k'o waleɲuman dɔn nka an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka foli kɔsegin k'a di an karamɔgɔ ma n'o ye Sɛkuba Tijani ye ko Korogokaw b'a fura a ye baara min kɛ an ka mara kɔnɔ an ma ɲinɛ a kɔ wa ko a k'a dɔn k'a fɔ Korogokaw an pɛrɛlen don k'a kɔnɔ ni degun kama tun tɛ a tun ka d'an ye a bɛ bɔ Abijan dɔrɔn a bɛ taa anw ta de continuer nka degun kama président y'a laɲini ko ni Ala sɔnna ma sunkalo mana ban ko karamɔgɔ bɛ a sen cun an fɛ yen ni Ala sɔnna Korogo tournée bɛ kɛ o kɔnɔ ko wa Korogoka bɛɛ pɛrɛlen don k'a kɔnɔ k'a ɲini Ala fɛ sababu ɲuman bɛ Ala bolo Ala k'o d'a ma Ala ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati ni fili min yɛrɛ kuma kɔnɔ k'o yafa ɲini ka bɔ kuma kɔnɔ hakɛto bɛ nin ka sɔli ala rasuli Korogokaw an bɛ kɛnɛ kɛ a diyara an ye an b'a ɲini setigi Alahu Taala fɛ an bamuso ye bonya min kɛ k'an sɛgɛrɛ k'a ma den sɔrɔ ɲuman ye Ala m'o kɛ la an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a kana hami fɛn na fo Ala k'o dilan k'a d'a ma bonya bɛ Sakɔ bolo k'a di an karamɔgɔ an'an ka kuruwa ma n'o ye Sɛki Ahmadu Tijani ye o kɔfɛ ani ka dɔ di an facɛ an'an mɔmɔcɛ n'o ye Baba Dugu Kama ye o kɔfɛ ka dɔ di an mamuso ma n'o ye Wurikiya Fofana ye ani an fa n'o ye Sangare ye ko cɛba bɛ kɔfɛ ko muso dɔ bɛ yen sɔgɔmada na n seginna n y'a fɔ n ba ye n ko ale fana ka bonya n ko ma ta fana ka an fa dan n'i y'a ye ale fana ye bonya sɔrɔ an fa de y'a ye a bila a la
donc ala ka ni sababu donc Qur'an nani ko ka di an ko ka man san yɛrɛ ka warla sako maso akwana ka tegakoroya bɛɛ ale b'a bɔ a yɛrɛ ka wari la ka san ka d'u ma o ka dugawu k'a ne yɛrɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bismillah alhamdulillah an bɛ ala fo ka ala barikada inshallah ka an karamɔgɔ Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ka a fo ni kɛnɛ nin kan ka dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya ani lafiya ala k'o di a n'a ka denbaya ma an karamɔgɔ fana min ka an sɛgɛrɛ n'o ye Cheikh Ahmad Tidiane ye ala ka sijan ni kɛnɛya ni lafiya d'a ma ala ka lɔnni nafama d'a ma ala ka u mɛn an ɲɛ k'an balimamuso Urukiya fo fana fo ka a cɛ fo ni Musa Sangare donc o dakuruɲa damadɔ de bɛ yen ka foli di bɛɛ lajɛlen ma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Alhamdulillah ni kɛnɛ sanuma in kɔnɔ an ka Sharifa Madame Konate Seyda Ina Ousmane Haidara a ye kuma ta ni ka bonya segin kɛnɛ sigibaw ma ni ka sɔrɔ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka kuma di a balimakɛ sanuma ma an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn fɛ. ala fo ka ala barika da ka ala wali ɲuman dɔn masa min sɔnna ka an sabati nin kɛnɛ barikama in kan nin kɛnɛ kɔrɔtalenba in kan an bɛ ala fo la k'a fɔ ko ala ni ci kisi ni nɛɛma caman ɲinini a fɛ a k'o jigi danfɛnw la sɔrɔ yɛlɛma kan a n'a sigilen a n'a ka sababa ɲuman ani aw yɛrɛ min sɔnna ka tugu a kɔ ni baara ɲuman kɛlen fo ka taa se lahara jɔ d'u ma ala ka an nafa ni Mustafa o kɔfɛ wagati kɔrɔlen don an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ se nin kɛnɛ in sɔrɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an bɛ foli min na an bɛ an faw fo ka an baw fo ka tila ka kɛnɛ yɛrɛ sigibaga fo ni o ye tanti Urukiya fo fana ye ani a balimaw ani a sinjo an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na u ka wuli ka jɔ a n'u ka cɛsiri la a n'u ka layidu dafa la o tugura a Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara seli kɛ fo ka taga se bi ma a ye o n'a bɔnna bɛɛ lajɛlen kanu fo ka taga se nin kɛnɛ in sigili ma a ka nin kɛnɛ in sigili a ma bali an na a kɛra kira n'a somɔgɔw fɛ an bɛ a fo ko a fo fana ani an fa n'o ye Alhaji Sangare an bɛ a fo dantɛ foli min na ani a kɔ bɛɛ lajɛlen o kɔfɛ an ka foli belebeleba an bɛ a ta k'o ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ ma Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara kɛra nin kɛnɛ in sababu ye ale de bɛɛ lajɛlen kunnafoni ni kira ni a somɔgɔw kɔrɔtali ye ni kira ni a somɔgɔw labatoli ye ni kira n'a somɔgɔw tareli ye ale de diɲɛ kunnafoni o la an bɛ o kɛnɛ de kan an bɛ a fɔ ko a Haidara a sɛbɛnbali a ɲinɛnbali a ye guloki bɔ ala ye ala sɔnna ka guloki dɔ a kana k'a wasa k'a kɔrɔta an bɛ don min na komi n'a fɔ bi diɲɛ bɛɛ a ɲɔgɔn tɛ yen nɔ an bɛ ala fo la o sababu ye a yɛrɛ ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri n'i kɛra ala fɛ dɔrɔn ala bɛ k'e fɛ o fɛ an ka foli belebeleba an bɛ a ɲɛsin an balimakɛ ma Cheikh Ahmad Tidiane Haidara a ka delegation a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la ale min ni a ye a sen da a kɔrɔkɛ sen nɔ la n'o ye Muhammadu Madani Haidara ye ɲina a kɔ fo ka sira se an yɛrɛ ka ninakili laban ma ale de nin siran yira a dɔgɔninw bɛɛ lajɛlen na ale ye juru kun bila Cheikh Ahmad Tidiane ye juru kun an bɛ a fo ka a barika da k'a wale ɲuman dɔn a ka balimaya ani a ka sinjiya a n'a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la balima ɲuman don sinji ɲuman don a kɛra an bɛɛ lajɛlen fɛ a ye an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ a kɔrɔkɛ y'a kɛ cogo min na o la an bɛ a yɛrɛ n'a ka delegation bɛɛ lajɛlen fo ka wuli ka jɔ a n'u ka cɛsiri la fɛn o fɛn se ye nin kɛnɛ in sɔrɔ a sababu la nin tournée in kɔnɔna la k'a daminɛ a daminɛ na fo ka taga se nin jɔyɔrɔ in ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo fili min na an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la a zikidala fɛn o fɛn fɛnɛ nana a nɔfɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ an bonya ka an karama a fɛn o fɛn sera yan nɔ a bɛɛ lajɛlen ye ne yɛrɛ sɛgɛra fo n ka so ka taga foli kɛ dantɛ foli min na a bɛ bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na komi wagati korolen don an bɛ sira di baya karamɔgɔ de ba Seyid Sherif Ousmane Madani Haidara ko a Haidara ko an bɛ a kɔ ko a Haidara ala k'a n'a dɛmɛ ala k'a n'a ɲɛ sabati ala k'a n'a wasa ala k'a n'a kɔrɔta ala kira hɔrɔma ye ala rasuli Alhamdulillahi rabbil alamin an ka laselikɛla o ye baya karamɔgɔ de baya machine numéro 1 a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale ye laseliba kɛ an ye nin kɛnɛ in kɔnɔ nin kɛnɛ in sigili bonya folikanw na an ka jɛ an k'olu seereya ɲɔgɔn fɛ ila yawmiddin
ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. امين. بدوك على فوق على بركة كشي أني نعمة شاما كونيني أبولا كوكي على كرابة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم كا أني كرا سود نسانمو على نغير مجيء كبومينو ناكو سانيا لي يردا أني كرا جنيو نيمو أني مقدما منو يقولون نفتو نيجمان كلي فوكاتا سيجنيو لي ما باني نسيتك على كا أمبلا جرينيو أولا. آمين. Otemelen ko kanaba befo ni kena sanu mabanka islamia ka folika yi ne ode alaka kishike neni aw beledelen ko amin laka na hamu glam amin alaka sako dama amin lawango nyuma be ala bolo alako no ya nawi alaka na ukrota alaka na wasa alaka na malo alaka na labla amin alako kaka alaya kama ni alaka horomai صلى محمد وعليه الحمد لله بشوينا le 8 février 2023 Côte d'Ivoire Abidjan Williamsville ambe kena baka kena mi sigira kerangraleyana سيدة النساء العالمين الله أكبر سيدة أهل الجنة فاطمة الزهراء عليك كما كان ينسجل علي نوي على يمين في سمانتيا دانينا مسوكوندا كتم بلا جلينكو كان باي نشيري علي دلوي جون بولو على نيكورو ambi asababu fo no ye anfay ani ambay ambu fo no ye Musa Sangare ani Rokia Fofana le baraida adombe amba fe 100 abase ke ala kiraka dubu yalila sika fo itala krengraliana Fatima Zahra nafuro ala kira somogo o bora muso bamina ni o beka sababu yo ye bi ni tege bi nyeshin o de la ale ka kene san abi ko bacha manke ala mo farali nyonka ka dakuriya fla fo Fatima Zahra la ni mo ya nafado ebi sekala hal ni ma keneski akachala ni ya keneme atifiko le dalude an kelengelen bolo ka fo anyeni don sigi ala kira ko mago benin dona ala kira ko benin don fe asomo ka yira sabo yira ka nyana maya be kono ayu yira fukata saka sayama ayu ko fo fukata saka sayama amada ayu ko fo minu ye ka klaka fo mbe aw nyininga la haranna ala nyininga yala nzomo nunu aye u ka hakaw dafawa wa yira ka fo ay nunu yira kosbe Fatima Zahra ambe aleka kenaka bi kena wala bele badoy ni amma ban nunu fo ka fo ambi sharifu fe andala ti ote nunu tate kumai mi fakam fo ala ni che kana kambaro de do halibi ubulo halibi ubulo shide na jafara ko wadola min binyini o de repoi be ambay anga tama bike Côte d'Ivoire ya akle mana be kle hakebima kalodo wati joldo aba beke an nofe mais o ba kan nofe mawlula i dabali biba mais aba beke an nofe ka boli ka ko anye ami dumini fen ke ale boli ka ta begla karamogo ni aka dembaya aramade beni joro de do mais cesri ni jija mi mbala
ale misali a bilalen do Côte d'Ivoire Jamiyat Ansarudine Islami musow ɲɛfɛ o kɔrɔ ale misali ye bɛɛ ɲɛfɛ bɛɛ ka baara la sabu an b'a sɔrɔ ala kira ka kuma la ko sayyidul qawm khadimuhum jama ɲɛmɔgɔ ko jama ka baarakɛla de don n'o ye silamɛ jamaw ɲɛmaa o y'u ka baarakɛla de o la ale ye baarakɛ guloki de don karamɔgɔ n'a ka denbaya nɔfɛ cɛsiri min b'a la jija min b'a la an b'a dɔn a bɛɛ kelen don dali masa ala de kama wa o b'a wasa nka k'a fɔ cɛsiri bɛ muso la jija b'a la k'a bolo fila bɔ ka don baara dɔ la o b'a sɔrɔ a bɛ min ka yamaru kɔnɔ o jɛn bɛ o sira diba ma de o de la n y'a fɔlɔ ye o sira diba ma de jɛnbika kɔta ne delila ka na waati dɔ tan dɔ ta a bɛ se kalo kelen kalo fila bɔɲɔgɔnko ma mɛ an ba in tɛ tobili kɛ so bilen a bɛ tobili kɛ ne dɔrɔn de fɛ yen fo ka n segin alhamdulillah o la n bɛ fɛ k'a fɔ adamaden ye i yɛrɛ de ye i bɛ min kɛ i b'o sɔrɔ i yɛrɛ de ye nka nin bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ dɔw ta ye n b'a kɛ ka tɔgɔ de ɲini n b'a kɛ ka jɔyɔrɔ ɲini wa o fana i t'o y'a la tɛ dɛ i t'o taamasiyɛn ye a ka foyi la o ye fɛnba ye n'ale ɲɔgɔnnaw cayara ɲɛta wɛrɛ bɛ yen min tɛ nin si ye an b'a fɔ a sara bɛ ala bolo ka an ka cɛkɔrɔba fana fo bi m'a daminɛ nka olu n'u ka waati laban in na ale fariw ma lafiya nka o bɛɛ la an sen tɛ don yen fiyewu hali n'a dalen don f'a ka sɛnsɛn ka taa magɛ wa a ka ca la garibu min bɛ yen ni fɛn b'o bolo o man ca nka ale ni enveloppe de bɛ taa waati bɛɛ hali sisan a taara a ma taa anw sɔrɔ yan ko a ka enveloppe an bɔra dɔrɔn o y'o de don an bolo n'o ye Musa Sangare a sara bɛ ala bolo dɔw kama ko k'a ye dɔ d'ale yɛrɛ ma a sara bɛ ala bolo ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye o la an kɔni nisɔndiyalen don nin kɛnɛ kan Fatumata Zahara bɔɲɔgɔnko ka kɛnɛ sigili an bɛ se k'a fɔ n'a faamuyara ko diyagoya don o ye faamu dɔ ye nka n'a ma faamu ten i b'a dɔn ni kɔni n'i yera nin kɛnɛ in kan ka wuli ka na ala fo ka ala barikada Fatima ɲɔgɔnna ka ko la o n'a kɛbali tɛ kelen ye dɛ mɔgɔ min bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔnna ɲɛnamaya o n'a kɛbali tɛ kelen ye mɛ bi nin kɛra kalan ye an bolo sabu nin ye kɛnɛkan kalan de ye ala kira y'a ka ɲɛnamaya kɛ ka ninnu de yira k'a fɔ k'o yira an na k'u ka bonyaw yira an na n'o ye a yɛrɛ so dingɛ ninnu ye wa a kana digi e la ninnu fɔ yɔrɔ la k'a fɔ k'u bɛ bɛɛ ɲɛ o kana i tɔɔrɔ an y'o de fɔ silamɛya ko kɔnɔna n'a fɔra ko ala kira somɔgɔw yera bɛɛ ɲɛ n'i y'o ye ka maa min tɔɔrɔ a tigi bɛ lajɛ i ka ala kira ko bɛɛ di yala i bɛ kira fɛ wa n'a fɔra kira den bɛ e fa den ye dimi kan ka kɛ o la wa n'a fɔra kira ala ye o den kusaya den dɔw ye silamɛ dɔ kan ka nɔ sɔrɔ a yɛrɛ la wa joli min bɔra ala kira la ne ma da la maa bɛ bila o ɲɛ dɛ Fatima bid'atun minni ala kira ko ten ko Fatima ye ale sogobu dɔ de ye a sogobu dɔ ala kira sogobu fɛn dɔ bɛ fusamantiya o ye bilen wa o foyi ti wa Fatima ninnu u y'u ka ɲɛnamaya bɛɛ fɛnɛ kɛ mɔgɔw la kalali ni mɔgɔw bilasirali la ala kira ko ten a ka hadisa jɛlen na a ko dafali ala ye cɛ caman dafa n'o y'a ka kiraw ye suganti la ko mɛ muso la dafali la ko a ye muso 4 fɛnɛ dafa muso 4 Fatima Khadija Asiya Maryam ni muso 4 ala kira ko ala ye minnu dafa dani na ninnu 4 don
o la Fatima fana tilala ka kɛ olu bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye alakira tuma min na ni a bɛ denko kasi la ala ko a ma k'a ɲɛji cɛ inna a'ataynaka al-kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar balligh a denkɛ Ibrahim don min ale fatura ni alakira ɲɛji jiginna ala ko Muhammad ma ko kana kasi i ɲɛji cɛ ne ye dili k'e ma minnu y'a ye hɛrɛ caman na Kawusara kɔrɔ la minnu y'a ye ko ji dɔ don lahara aljina kɔnɔ Kawusara kɔrɔ la nka ne b'a ye minnu b'a fɔ ko a ye Fatima ta de kofɔ ni Kawusara ye o bɛ ne kunkolo minɛ ka tɛmɛ tɔw kan sabu alakira bɛ kasi min na nin don aljina kɔ kasi tɛ aljina sɔrɔli kasi tɛ bɛɛ b'a ɲini zuriya ka to i kɔ nabilayi zakariyaw ninnu n'i y'u ka ala welew ye u bɛɛ b'a ɲini ala fɛ ala zuriya to n kɔ minnu bɛ n nɔfɛ tugun nin baara in na o de y'a to alakira denkɛ Kasim fatura Abdulayi fatura den laban min n'a bolo o bɛna to si la n'o fana fatura o de y'a dekun sabu a tun bɛ fɛ zuriya dɔ ka to ale Muhamadu kɔ min bɛna nin sira in taama nka tuma min na ala ko ne bɛ dili k'i ma Kawusara la minnu ko hɛrɛ caman don o la hɛrɛ caman e b'o segin Fatima Zahara ma k'a tun bɛ denko kasi min na ala ko i ɲɛji cɛ i bɔnna u natɔ dugukolo sanfɛ kuranna aya min bɛ o tɔ sabati ko minnu ko i kɔtigɛlen don minnu ye kuma jugu f'i ma Muhammad ni o de ye k'i kɔniya ye wala abtar o de kɔtigɛlen don o kɔrɔ ye di ko e Muhammadu kɔmatigɛ o la alakira kɔmatigɛ ni yɔrɔ min ye o de ye ne muso ba ye an filɛ min ka kɛnɛ ka bin Zahra al-Batul al-Taqiyya al-Naqiyya al-Tahira al-Zakiyya an bɛ ale ka kɛnɛ kan bin Fatima wasara misali ye mɛ kuma caman ninnu ka jɔyɔrɔw a dɔnnen ka dɔgɔ kosɛbɛ an ka histoire kɔnɔ a bɛ yen nka a fɔli dɔgɔya o ye u dɔnni yɛrɛ o y'o dɔgɔya nka i b'a sɔrɔ minnu tɛ jɔ ninnu ka fiyewu k'o fɔ mɔgɔ dɔnnenw don kuma dɔw la ka jɔ ninnu kan yɛrɛ k'a fɔ i bɛ kuma a ti bɛn olu dusukun yɛrɛ ma wala kira somɔgɔw tɔgɔ bɛ fɔ mɛ kɛlɛ ko tɛ dɛ a y'u ka misiri kɔnɔnaw lajɛ Fatima ninnu ɲɔgɔnnaw ka bangeliw bɛ kɛ Imam Ali ninnu taw bɛ kɛ Hasan Hussein taw bɛ kɛ a ka dɔgɔ min bɛna don dɔ la k'a sɔrɔ u da b'a bɛɛ la u da b'a bɛɛ la nka belebelew olu ka bangeli bɛ na ka tɛmɛ ten u ka mago t'a la o de la taasiraw a kan ka lajɛ taasira ninnu yɛrɛ cogo fɛ taasira min b'i ka kira fɛ o ye taasira min b'i ka kira somɔgɔw kanu fana yira ye mɛ minnu o t'u ka foyi la maa kan ka siran o taasira kalite ye nka ne wulila nin kuma fɛ bɛɛ bɛ min fɔ o ye siyaya de ye o de la an b'a fɔ siyaya la ni siyaya de ye alibɛyitu kanu ye ka yira ni siyaya de ye o ye n'i ma kɛ siyaya ye o kɔrɔ i tɛ silamɛ ye nka anw bɛ an ta fɔ kɛnɛ kan an ka fɔ yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ anw ka alibɛyituw dɔn k'u ka jɔyɔrɔ dɔn anw m'o mɛn siya da anw y'o sɔrɔ Seyidi Sharif Usman Madani Hayidara a ye o lase an ma karamɔgɔ ko ten ale ka kuma alibɛyituw kan Maktal Hussein ka kuma kan o ye 79 ye o y'a sɔrɔ maa o maa bɛ wele siya mazabu sira kan o tɛ Mali si a tɛ yen o kɔrɔ alibɛyituw kofɔ n'u jɔyɔrɔ dɔnni anw t'o dɔn siya fɛ kɛ mazhab n b'a dɔn nin bɛ faamuya o la mazabu sira kan la an tɛ kuma o kan mɛ an bɛ kuma min kan alibɛyituw kan ni ye diyagoya ye silamɛ bɛɛ ma
Qur'an côté qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba Muhammad afoiti foi nyini ikachi sarala fuka ki somo fe anga ke nunu fe en flo fe kena doka mais wallahi ni kena resigili do bulo ami haramu do kena kan sabu halika sigi okay ulu ye o haramu ya nyame ka almami bado da halibi abi haramu sili saudiyala halibi abi haramu sili ako dumini minum be kla abi ji minum vle abolo kammi ko haramu de do na klala mawludu kena ka jimi wal maka dumini ke ko haramu de be ka du kono Allahu akbar adama de bi seka ni haramu ya ni dalumiye abi dabali de ba ka jimi ko mo on le do osigi ko ka ala fo ka ala barkada ni ala kira dili ko ni jimi miye ki bi ka haramu mi ita doni fatwa akera tigi fedi nga madu abisa mbishiki ni kode bo bi kaslama bo kodo famu kono ka bo hakli nyuma famu kono sabu ni tari sigi mawo ma koro kibi ni voye kodona ita do aba mine chikomi men ni before tasro barabe keninde ne de bita oh menen tarika mo refe ka ala wole nyuma do ala ka here dola ko de be haramu ya pew ka kebo ke wole jugu kelawi hala jimino ke haramu minawi haramu ye mu fil islam halala ye mu fane ne bulo ni fendo ne wiye halal bayyin wal haram bayyin be mawludu o kero o jimini ala ka famia ko nyuma ndama oh mo min ti fe ala kirata kasgi no yenye Fatma takenaka annibi tigede o de la dokanga faran nunu ka Fatma nunu kasigi nunu togola bonya kodo joyere ma ala kira yo ko foni muso yin kumbe do ala kira ka kira kumbe wule ki jo adedo ka kumbe ade ka boya yira yango on ni ala kira ya ko amdala jarabi ka musa ka ubo ka wardu Fatima de ko folila ala kira bin ni sojani wati ni anye kana kan gode do no yo ka sheikhul islam anaka famu be ako chemiye moldu kala ubi baraji soro koi moldu kelila ni ukangani ye nyumaye ko ala kira bunyalila ko do ben nawo sabu ale ay ko bidado ngane bidaya miye ne bidaya to takele koi baraji benna akanga keno isake دول سكا فوا بمي أباك اقتداء الصراط المستقيم نيا لجيبا كان يوما كاين زروي ولا لك فاميا كون مان دي عمو نكنا نون سيغلي بونيادو كرامادو اكباي فاطمه الزهراء نون غانغا لدغي امباو في نو كرا ام لافيا دو دولا فاطمه اكو اچما ako nebi moloyo kosbe ka nyini ni ke efe ngana na fenviye femi nzete iye ka o jakuya ikan ako wallahi mi moloyo ni ala chela ka to ka nyini ni ke efe ngana na fenviye femi nzete iye na ka nyini tala ne kalamba doy mimbi dayle anye badola muso do ba nyini che ka fe do bo are ba do ko setai wana jakuyara akono mita nyini ka dema na ba soro chugodi e ka mo te ola na Fatima mi nabi benye ni yaka kuma do ya ko wallahi alabi maloya ni ala chela ka fenyina chefe ka ta soro o setai Fatima abangira ibse ka fo fanda ya kono sabo fa kun ti setkiye ka kla ka fatu o kenen kono sabo hala fa kele ka sesoro ama nyeshi aka duma
silamɛya kɛlen ka se sɔrɔ kira ma se ta ka n'a ka so la kira tun bɛ si dɛbɛ ka fɔ ka taa s'a ka saya ma fa nɔ bɛ bɔ a tama na wa Fatima ninnu balola ten de don dɔw la dunta bɛ dɛsɛ sɔkɔnɔna na o balola ten mɛ ka yirali kɛ hali bi ne ni e la ko ɲɛnamaya mɔgɔw cogo tɛ keleya la dɔ bɛ kɛ sɔrɔtigi ye nka dɔ tɛ foyi sɔrɔ o la ni min ma fɛn sɔrɔ a dɔ mɔgɔw ye fɛn ye olu bɛ e ni san bɛɛ cɛ ni ala ko in na o ye misaliw de yira fo ka taa se u yɛrɛ ka saya ma o la ni an baw ye ninnu ladege a diɲɛlatigɛ bɛ lafiya o ma bonya sɔrɔ gansan k'a fɔ Fatima ka fisa muso bɛɛ ye o ma ta ka d'a ma la a ma a tɔgɔ ye di o ma a tɔgɔ ye di elili ani ka nommer nomination tɛ baara de ye a se yɔrɔ ninnu ma a ye fɛn minnu kɛ ka yira o kɔrɔ a jala ma ten ta ten ka d'a ma a ye baara dɔw de kɛ min y'a seni yɔrɔ in ma o la min bɛ diyagoya kelen kelen kan o ye nin ye o la anw bɛ surunya kuma na waati cogo kama k'a fɔ ne ni aw ye ala k'an balo ne ninnu kanu ye wa ala k'an fatu ne ninnu kanu ye san caman bɛ ala bolo yɛrɛ bi ala k'o yira an na hɛrɛ la ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'an n'an malo ala k'an n'an labila ala k'o k'a kɛ ala ya kama ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa ale kɛnɛ sanuma in kun cɛra ni nisɔndiya ani ala barikada gatotigɛ ye ka ɲɛsin ni musoba sanuma in Fatumatu Zahra ale bangeli nisɔndiyali ma ni ka tableau bonyamasegin tableau k'o ta k'o di a Seyidi Sharif Ahmed Tidiane Haidara ma nin kɛnɛ in kɔnɔ kuma galama o tengura ko labɛnbaw bonyatigiw la u ka nisɔndiyaw an'u ka folikanw k'o lase nin kɛnɛ sanuma in kɔnɔ an ka jɛ an k'o seereya ɲɔgɔn nisɔndiya yira kɛnɛ in yɛrɛ la parce que nin kɛnɛ ka bon kɛnɛ bɛ dugukolo sanfɛ parce que alakira kɔ bɔra min na musoba min na o de ye Fatumatu Zahra ye donc o fatuli walima o bangeni o kɛnɛ o ye kɛnɛba de ye donc an ka furumuso ka nin kɛnɛ organiser sherifu kanu de kosɔn a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale de ka kɛnɛ in valeur dira an na donc ala sɔnna an bamuso n'o ye madame Sangare Rokiya ye a k'i jija ka kɛnɛ in ɲɛnɛmaya wa a kɛra sababu ye bi kɛnɛ kɛra kɛnɛba ye bi sabu a bɛ daminɛ don min na an tun b'a k'an ka so kɔnɔ de o la a san 11 de ye ɲinɛ ye donc kɛnɛ bonyana kosɛbɛ bon ala fɛnɛ nana kɛ sherifu fɛnɛ tuma bɛɛ olu gɛrɛsɛgɛ bɛ bɛn kɛnɛ in ma o yɛrɛ b'a yira an na fɔlɔ k'a fɔ ja kɛnɛ in tɛ kɛnɛ fitinin ye donc sherifu yera kɛnɛ kan k'an ka kɛnɛ bonya plus wa a diyara an ye a bɛnna an ma aw yɛrɛ ka jama ye bi aw yɛrɛ ka ko kɛcogo ye a kɛra kɔrɔta ani kunnawolo de ye mais a bɛɛ sababu ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara a n'a kɔ de ye anw ta ye dɔrɔn k'u barikada sabu ka sira min yira anw na o y'anw yɛrɛ ka bonya sɔrɔ sira de ye o y'an ka duniya sɔrɔ sira o y'an ka lahara sɔrɔ sira de ye donc an b'olu de fo ka foli di ansar bɛɛ ma an ka nationaliw section sous section ka foli d'u bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ k'an dɛmɛ nin baara in na an b'a bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw yɛrɛ minnu ye ayiwa télévision so mɔgɔw ye an b'aw fo ka technicien fo ka organisation k'a bɛɛ fo vraiment baara in a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ a kɛra nisɔndiya kɔnɔ anw ta ye ala tanu de ye an nisɔndiyara kojugu an b'a fɔ ko ala ni ce masa min ka ɲinan ta jira an na ka san caman don an si kɔnɔ ala m'o kɛla ala k'an lawasa aw yɛrɛ ala k'aw bolo mɛn baara la ala ka Seydi Sherif Usman Madani Haidara n'a kɔ ala k'o mɛn an bolo Ahmed Tidiane Haidara n'o ye Seydi Ahmed Tidiane Haidara a siɲɛ fɔlɔ tɛ nin ye ka nin kɛnɛ animé nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a filanan ye donc vraiment o ye ala tanu de y'an bolo a kɛra k'an ka kɛnɛ la wasa kosɛbɛ a kɛra k'an ka kɛnɛ jamatigiya kosɛbɛ donc anw ta ye ala barika de ye an bɛ min fɔ o la dɔrɔn o de ye ala ni ce bon an bɛ ala le tanu ka ala barikada k'an ka foli yɛrɛ lase karamɔgɔ Haidara ma parce que ale le ye nin dusukun don an kɔrɔ k'a yira adamaden ala ma bɛɛ kɛ kelen ye dɔ bɛ yen kuma ka nɔgɔ o ma baara dɔw ma nɔgɔ o ma dɔw fana bɛ yen baara dɔ ka nɔgɔ o ma kuma ma nɔgɔ olu ma bon ala sɔnna k'a kɛ anw kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ni kuma ma nɔgɔ ma et puis jamana ko fana o ma nɔgɔya o ma mais ala ye dɔnni min kalifa an na an b'o dɔnni de kɛ ka silamɛya dɛmɛ ka ansaruw dɛmɛ
o ye anw seko de ye o de kama ni anw kɔni ka anniversaire sera ou bien fɛn wɛrɛ sera ni min ɲɛfɔra anw ɲɛna an seko ye min ye an b'o baara kɛ ala kama a n'a kira kama wala ala sago ye so in bɛ kɛ ni min ye anw yɛrɛ se ye fɛn fɛn ye bon tel que les bâches numériques bâche mun filɛ nin ni photo bɛ da kan o ye anw ka baara ye carte d'invitation o ye anw ka baara ye bon en un mot un imprimeur. Voilà, à l'imprimerie, il y a un mois ici un imprimeur. Bon, j'ai été l'imprimeur de l'Ansardine de Côte d'Ivoire depuis lors. Mais jusqu'à présent, on a un barak ranyo mburu, on a soroko, on a imprimé sorora ayere. Folikam bemburu ame jama bela jelunfo o beniche yere ala bara de do adama de ka koko ko krana bono demenina iko ki yere de ama ina law taala fe sera nga kene kono kana nga kene nyene mala kana nga kene bunye onna ni hami mi ala ka ami bela jelindla ala ka andume ni kan ala ka andume kira kanu ni ala kanu kan ka islama jama bela jelunfo fe sera kana ni mi masekana ko ala ka bela jelin sara here la I ka me ne balima muso fo ka be ni na nyere maya mo de ka lami mo buruk ma klinte beleta ndo amina baka chema na musoma me bela jelin fo ka yere farakan ka shirufu bela jelin farakan ma nyina law tara fe karama na ka dembaya ala ku me ankoro ala ku kolosila ala bela jelina jugu duguni na bangeni ala ku bangi ala ku dese ala ko kaka ala yere bonyo ko son sol rasul karim alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah ambe ala de tanu kala barkada kala wali mando ala min sona kanke kira kanu bagay amo wala de fo sabu kadaka wele kala mo chama ma wele jabi do ni yere so wele jabi ba wala ibala fola kala barkada no oyi mais niya me ko Fatmatou Zahra beke a sababu o bara Said Cherif Ousmane Madani Haidara de la ni aleye anye ala don ka kira don kira ka laɲini miye anye olu famu na alere à travers de Said Cherif Ousmane Madani Haidara anye anyere don ka anye si enfant don ka kini don ka numan don ama ale de fo ka barkada ka wali numan don ne shentan ani kelena de ame Fatmatou Zahra kala anya damne sokono na le ka laseli kawni kwali ni tige tana de bi fe e ka di ala ka joma ka yira ka foko kira somo do bangina mais mone kera alela sabu kadaka ale yɛrɛ kɛra shirifu ye ale tɛna se ka kuma in tɔ fɔ tuguni ka wala ni kuranɛ aya yɛrɛ ye comme Cheikh Ahmad Tidiane tɛmɛna min kan sisan k'a fɔ kira ko ale ma foyi ɲini an fɛ a cikun na fo n'a kɛra a somɔgɔw ladoli ye an ye nin daminɛ so kɔnɔna na don min an ye nin laseli mɛn an donna quartier de kɔnɔ k'an ka quartier kɔnɔ musow wele an nana sigi so kɔnɔna na a don kama jigilase le se kɛra ne ye k'a di mɔgɔw ma ka sigi luda la ka bɔ luda la ka taa kare la ka bɔ kare la ka taa misiriba la ka bɔ misiriba la ka na terrain na donc an b'a dɔn k'a fɔ n'i ye ko ko kɛ Ala kama i b'a la jɔyɔrɔ y'a la mais bi misiw bɛ faga la malo bɔrɔ joli olu bɛ tobi a la donc an bɛ Ala barikada k'Ala waleɲuman dɔn dɛmɛbaga kanubagaw bɛɛ y'i seko kɛ mais an bɛ bɛɛ fo dakuru ɲɛ kelen na bɛɛ y'a kɛ Ala kama Ala min bɛ gundo dɔn ani Ala min bɛ nɔti di mɔgɔw ma Ala ka bɛɛ lajɛlen sara o kɔfɛ an b'an ka sherifuw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Seyida Ina Haidara ale b'an bolo kɔrɔ yan ka Seyida Ami fo Aminata fo ka Cheikh Ahmad Tidiane Haidara fo a ka yɛrɛmajigi la n'a ka yɛrɛ dɔn na a n'a ka Ala dɔn na a n'a ka muɲu na a n'a ka sabali la sherifula bɛɛ tɔgɔ la ne n'ale de bɔra tourner la sisan dugu 18 ɲɔgɔn na min munumunu na a fɛ adamadenw tun bɛ kan ka baya kɛ Ala hakɛ t'a la
do amu fo o ka yere majigila o be sheriff la bona be amu kalfa alama alami te kalfa che amu no fe fanga nene ke laba ame yafa derolu de fe an yelema tola am se ka degu mun suma tourner kon na Côte d'Ivoire aye degu mun soro amu yafa de nyini afe tu kono rola aye ngenye chama pul abekera ere nyina mafiko damu fu khaire majigila anuka yere majila alama ala ko sara ala ko sagona ko kuye o so anniversaire de ni san chama me ala bolo ala ko dama kirana so mo buye kama amanyina an fa ko ale ministre jele irana afina be tamana na kata ma dembela jele ala ko sara ala ka nyuma segi akadimala oh alhamdulillah rabbil alamin ne o ke kumin kama ne o ke kumin kama ni tugula ka sherifu ko ibe leçon de taw fe ni sigila okoro no ni sigila okoro al no makuma ibe leçon soro no kumana ibe fendo yola don ne al min soro don ko na da madima ke yake ala kama ne Fatoumata Zahra ke ka shende madon ke ma parenta menya parent folo o kera Sangare no e Arna Sangare nya wele kana ayo mo woro di fara ereka ka avion tanoi kana nga kene nyema ka million kele mo ka di do ma kene kono ka don la son ka karamo son do kulela la wabina ndira doma wa mu ndira doma ka kla ka lairu dinama kome ki ka pare en vie ma ko fe ma wele tukuni sima kwa sigile no kan kono nga na ale boy nga mo faraka nga ale be kelia ale ba nona nga ya nyina ma bela nga jaranye boya jarame ma wele tukuni me nya fam chesiri bawo mo nyete munu na nebe fe ko rude yira mo la munu be kan barake alakama ankara mo ko kala jome mo la kwa nga na tagle ki batula anga na tabase batula ko mo peno nu kumana na alai alaba ko olu kama abe ko glau kama kaso mo nyetula don nu mbi yala di neza komita ko malika keneka al na so demseni mbeta sherifu muso de baku me majigi dai sakotai iba donga fo sakoba ka barake alakama kira kama ne ya ta o ala de kama ani kira kama karamo yemi fanye karamo makana ne be kla ka nyinga baron fe ma miskara zarati ne ma nyunu fe nu ya tinete ya faire do ba fo nyene ite setugo ta ngum setugo yorodo nye setigi de ta folo ka ira mola ni ne mago be setigi la ne pas soro ni mago be ministre la ala ta ko fe ala o sababu do no ne se ka soro kana ngake ni nyere makala parani ake mo be proposer il kenire ministre ka mais ne mago be mo na olu ye no nyona ori ne ba ke ala de kama do ko Fatoumata Zahra ko ka jaw ko nyini mala de patron ne be numunu ke setenere mais ne se ko fitini me ne ba ke ala kama wa ke fari mara so akene ko fe ne ta doro me kenenta ndanya tabro ni gasa ka ke dalu ya ayere bolo lara dona ala nyakun klinana adabo ko we ambadon anya fo echuko mina korofo damine la kafoni anye Abidjan kasangani alakira badde muso sanuma Fatoumata alayha salam ale bangeli nisonja iralila madam Sangare Seda Urukiatu Fofana ani afurucheni jamiatu ansardinu bela jeleme faranyoka nika kene ba min sigi sanwosa Fatoumata Zahra ale togola mi sorola o kene kono ode kunyeni ka fo ka wole nyimado sangani wati au ka nyama dalila dugaw munun kera ala wele munu kera sarakati munu bora ala kuluke kolosmani basige kalo jinya kono ni muso banyere horomaye folila kumaba anti senge anti nyina ambi wota ko di islam anye joro ani islam onye joro ma anfana ngaramko ase yidi Sharif Usman Madana Haidara ala kana nyeme nyola shukran lakum ala katanga kono tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi zega tinya wilila fala ka chideme
ka tiɲɛ bi tiɲɛ wulila ala ka tiɲɛ dɛmɛ tiɲɛ wulila n'a mara si kolonba